Aga drone. Wala kulali. Wala apa yang kasih bora bang. Ajo arala, pergi jo arala. Wala ku kasih bo. Ajo arala. Bari, denti dong wan. Wala gato. Akena potanda. Akena pura. Ada. Anan sesi do. Anan sesi. Abi, akan nafi. Coba tu, coba tahu arala. Musuh kan tu ya, arab pun ya kayi. Jangan ya, apa harga kemarin? Abang, harus sesi kan? Anan sesi we. Saya kopi don, agak sek don dah. Agak sek don dah. Ada yang Wala ben lagi na. Aku buat apa fugu? Dia kalau main fugu, bos dia bikin banyak. Ala ka su baro jɔ ala ka sababu ɲa kan ala kisi gɛrɛgɛrɛ ma ala gɛrɛgɛrɛ kisi ma k'an bɛ karamɔgɔ fo k'a barika da a ka n'a ka délégation an b'u fo k'u barika da min m'u natɔ sɔrɔ u ka n'u segin sɔrɔ n'ala sɔnna an na foli fɔ cɛkɔrɔbaw ye N'ala sɔnna ala sago i sago sago tigɛ ale o kɔfɛ mɔgɔ wɛrɛ bɛ yan ima ukorofa me aku ni sene bismillah kanda ku ala ku nyuma na ala ku nyuma si taka hele ala be de ku ala be chere ku ala kana kana no to bismillah bismillah
alisalama jama an bɛ jama fo k'ali bisimila a nana an balimakɛ ka kɔɲɔ la ka na wajibi kɛ a diyara an ye an nana min ka kɔɲɔ la ne fa dɔgɔmuso den anw t'a dɔn an bɛ ni masaya sɔrɔ ani koba sɔrɔ dɛ o bannen kɔfɛ karamɔgɔ Ali a ka diinɛ a ka wajibi su o su ne b'a la fo ka taa bila fo ne bɛ perese y'a faamu n b'a la mɛ k'a daminɛ an ka Banikɔ kɔnɔ la fo ka taa Bamakɔ Bakɔrɔbabugu k'a dɔ Buguni n b'a lamɛn ne yɛrɛ bɔra Bamakɔ a ma mɛn n kɔni ma se a ka so nka a ka waduli n y'a lamɛn a donna n dusukun la a donna hakili sɛ n t'a dɔn a bɛna n balimakɛ ka kɔɲɔ la n'o nana o la anw ye ko bɛɛ sɔrɔ ka bisimila Sangare a ɲuman nana Ala k'a ɲuman segin fɛn min y'a natɔ sɔrɔ Ala kan'o k'a kɔsɛbɛ segin a ɲuman nana cogo min na Ala k'a ɲuman segin ka bisimila ka diyara an ye ka bɔra ka so ka nana ka so Ala sago i sago tigɛ Ala ye bura a benakaw kɛ ayiwa sɔkɔrɔ Ala sago i benakaw sago tigɛ Ala ye n'Ala sɔnna a bɛ ma wala n'a sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛ bɛ yen cɛkɔrɔbaw la ni dakuran fila bɛ min bolo ayiwa bisimila wala sabali ni bɛɛ fɛ an k'an da de an ka karamɔgɔ lamɛn a bɛ se ka kɛ mɔgɔ caman bɛ yan dɔw bɛ a nakun dɔn mais dɔw tɛ a dɔn a nana fɛn min na yan komi a yɛrɛ bɛ yan an balakaw n'a sɔrɔ dakuran fila foli b'aw fɛ ka karamɔgɔ bisimila ni mɔgɔ bɛ yen dakuran fila dɔrɔn a dɔ don sa Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Vraiment, anana amal ma ka kono da jarani da. Ayya. Na ko ka wali nono. Ayya. Asezi. Allah ka usara. Amin. Allah ka shi jawmu. Ka kene jawmu. Abe chanje. Amin. Anana ko mina. Allah ka adin jandi. Amin. Ka adin musa tiya. Amin. Amin. Allah wa dogom. O ko fe mo wara be ya. mɔgɔ si tɛ min bɛ se ka dɔ fara an balimamuso ka kuma kan a dɔn an bɛna kuma segin karamɔgɔ ma dakuran fila min b'a fɛ yanni sufɛla cɛ a bɛna o lase aw bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ ka sabali an ka mun ye an ka karamɔgɔ lamɛn wala k'u ka sabali karamɔgɔ bisimila. Ayiwa an bɛnkɛ la a n'an balimakɛ la n'o ye Burama Diya ye Ala ka hɛrɛ min y'a sɔrɔ n'o ye a den ka furu ye k'a fɔ an bɛna dɛmɛ o baara la yanni Bamakɔ ka jan dɛ jigɛw b'a la wa sirakolo b'a la mais k'o boli mɔgɔ nɔfɛ o bɛ kɛ Ala kama de ni n ka délégation nana ka na n k'an bɛn'u dɛmɛ kɔɲɔko la k'a sɔrɔ anw t'a la a bɛ se ka kɛ nka n'aw nana fara o kan u bɛ dɔ fara a kan o tuma ni Ala sɔnna su in na an bɛna wajuli kɛ Sogola yan Ala ka diinɛ yɛrɛ ye min ye parti politique ko tɛ dɛ silamɛya tiɲɛ tiɲɛ min kan ka tɛndɛ ka di musow ma an b'o d'u ma. Sangare ayiwa kɛmɛ ɲɛmisɛ min bɛ di cɛw ma o bɛ di olu ma siga t'a la min bɛ di forodonnaw ma olu b'u ta sɔrɔ dɛ sanga donna kɛmɛ ɲɛmisɛ samiya donna nɔ c'est-à-dire Ala ka diinɛ ala an bɛ Ala fo k'Ala barikada c'est-à-dire anw fɛ Banikɔ yan an ma dege kɔɲɔ wajuli ko la nka dɔɔni bɛ kow kɛ anw fɛ yan an ka dugutigi sayaw n'an ka fatuli yɛrɛ an ma dege wajuli la mais dɔɔni don
anw yɛrɛ ka dugutigi ka fatuli la an ye wajuli kɛ o de la mais k'a sɔrɔ an bɛ tulonkɛ de k'a la ka kɔrɔ an ka cɛkɔrɔbaw ka fatuli la an bɛ wajuli k'a la k'a sɔrɔ an b'o kɛ kasi dɔrɔn de la bon kɔɲɔ bɛɛ bɛ kɛ dununfɔ la nin ye wajuli dolen a la Sangare an fɛ yan simi donna fɛ banikɔ yan bolo dɔw bɛ funu fo k'a da bolotigi k'a la fo samiya ka ban o tɛ kɛnɛya o bɛɛ tɛ kɔrɔ dɛ o bɛɛ tɛ ala nɔ ye dɛ o ɲɛ dɔw b'an yɛrɛ bolo yan ɔ ni maa ma sɔrɔ k'olu dɔw bara ci jamana gɛlɛya tɛ ban o tuma ne bɛ se k'a ci n'i ye mɔgɔ sɔrɔ min bɛ se k'a ci ni danga wɛrɛ t'i kɔ i kan k'o dɛmɛ Sangare an na kun ye kɔɲɔ min ko ye ala ka furu ni si bɛɛ ala ka sini bolo bɔ a la ala k'u cɛ kɛ den ye ɔ k'a ɲini denmisɛnw bɛ an ka furu kɛ dɛ n'an ye muso caman furu an bɛ den caman sɔrɔ n'o kɛra jugu tɛ s'an na kara musow tana ye muso caman furu ye n'i ye nin fɔ dɔrɔn u b'u ɲɛ kumu mun kɔrɔ mais muso caman de kan ka furu cɛ muso kelentigi yɛrɛ i tɛ si sɔrɔ dɛ hali ni ala ye si d'i ma i t'a sɔrɔ ayi dalilu dɔrɔn de don a bara ci muso kelen bɛ cɛ o cɛ bolo hali ni ala ye si d'i ma i t'a sɔrɔ parce que muso yɛrɛ de b'i si tigɛ bɛɛ b'a dɔn sɔnja bɛ mɔgɔ faga dusukasi bɛ mɔgɔ faga bon muso kelen cɛ kelen kun muso min bɛ se k'i to i danbe la o ka dɔgɔ diɲɛ kɔnɔ Sangare mɛ n'a cɛyara dɔɔnin a mana kɛ cogo o cogo a bɛɛ tɛ se k'i dusu tɔɔrɔ dɛ dɔ b'i sɔn suma dɔɔnin i b'a dɔn anw fɛ yan muso kelen cɛ kelen dɔgɔkun tile 7 a tɛ se ka tile 4 kɛ a bada n'a ma kɛlɛ o ka ca fo ne sabali la mɛ n'a kɛra fila ye dɔɔnin a bɛ ɲɔgɔn filɛ dɔw kuma dɔ ka yɛlɛ kuma bɛ yen dɔ jigi kuma ma univers bɛ nɔgɔya mɛ i bɛ denmisɛnnin dɔw ye san 35 a bɛɛ si jɛlen don a tila bɛɛ ye musojugu sɔrɔ de o tuma n'i ye muso caman furu o bɛ ɲɛ an ma a kana yɛrɛ t'u bolo dɛ a ye muso furu Sangare ayiwa n'an ka diinɛ ko jɛnɛ ye haramu ye n'o diinɛ tilala k'a fɔ k'an tɛ muso furu a kɛra baara ye dɛ o tuma n'an ye muso caman sɔrɔ an fa ninnu bɛna mɔden caman sɔrɔ n'o kɛra jugu tɛ s'u la mɛ n'a fɔra musonin kelen k'o ta k'i sigi ten e yɛrɛ ma dɔ wɛrɛ lajɛ bilen o daba dɔ gɛlɛyara dɛ an ka lajɛ an ka muso caman furu n'o kɛra an ka ɲinifɛn bi sɔrɔ jamana gɛlɛya bi ban an nana dugu min na ala ka dugu in taa ɲɛfɛ n kɛra komini ala k'a bɛɛ bɛn yarabi kɛmɛ ka fɔ ala k'u bɛn ala k'a bɛɛ taa ɲɛfɛ banikɔ k'an do da kelen fɛ k'an bɔ da kelen fɛ ɔ bɛɛ b'i bolo ja sisan hami min bɛ min na muso filanan ko ani sabanan ko ni naaninan ko ani den ko ani bana ko ni furu ko ani samiyɛ ko an bɛna bɔ de bɛɛ k'i ka hami don muso ko kelen tɛ dɛ hami min b'i la a fɔ ala ye an bɛna ala wele n dalen b'a la fana an nana ala kama n'an ye min fɔ ala b'a bɛɛ k'i ka hami don nin ye kɛnɛbɔ de ye sadiri dugawu minnu bɛ kɛ a tɛ bi an taara banci fɛ yen numubugu la yan wajuli la bɛnkɛ bura de y'an sɔrɔ yan k'a bɛ dugawu ɲini fɛ k'a bɛ dugawu ɲini fɛ k'a den taara tunga fɛ k'a t'a yɔrɔ dɔn o yɔrɔ la n y'a fɔ a ye n k'a bolo jan n kun b'a fɔ ala ye n y'a fɔ a ye wa ala sɔnna den nana an filɛ o den de ka kɔɲɔ na bi ala dɔrɔn de bɛ yen parce que ale bɛ min dɔn o de ye nasi dira ma sɛbɛnni dira ma mais ne m'o fɛn d'ale ma ale y'i sigi ko nin y'a bannen bɛ nin ko pewu wa a ɲɛnabɔra koyi wa an filɛ o kɔɲɔ kɛnɛ kan dugawu bɛ se fɛn bɛɛ la mais dugawu minɛli saritiw de b'a la fo dugawukɛla yɛrɛ ka kɛ mɔgɔ ɲuman ye bon mɔgɔ ɲuman ye jɔn ye mɔgɔ min ye ala dɔn k'a to ala ta la ka kɛ mɔgɔw fɛ o de ye ala ka maa ɲuman ye mais mori dawulijukɛla mɔgɔ fa la o ka dugawu bɛ minɛ mori forodonna ka dugawu bɛ minɛ furu tiɲɛna ka dugawu bɛ minɛ a y'a bolo jan min b'i fɛ a fɔ ala ye n'i ye ala wele sisan yanni san wɛrɛ cɛ i bɛna ye hami min bɛ a y'a dɔn bana don wa ayiwa a don wa a kɛra ɲinan bangebaa siw kɔ dɛ bangebaa minnu y'an kɔ saya la an ka ala wele o ye yan ala donc tuma bɛɛ k'i ka hami dɔn an bɛna dugawu kɛ ala ka mi sɔn أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة
بدوام ملك الله صلاة دائمة بدوام ملك الله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث وأسأل الشأن كله ولا تكلنا نفس طرفة يا رحمن يا الله يا أحد يا مجود يا جواد أنفعني منك بنفاتي خير لتكونني بها عن من سواك إنك على كل شيء قدير إلهي وسيدي ومولاي وسركتي ورجاني جل ودك الذي أتيتني يا من لا تخلق الميعاد اللهم نسألك أن ترود علي يا ابن عمي ووارث علمي كما رددت على مسلمه ورددت يوسف على يعقوب ورددت على سلمان كتمته يا الله المقيوب يا الله المقيوب اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ أريتنا وهب لنا منا الدنيا رحمة إنك أنت الوهاب ala mi deli niga bonyai niga sebeyai niga yafai aniga kalangenya ala mi deli niga kurane ala mi deli ni togo bawe ala mi deli ni lawrishi bonyai ala mi deli niga kiraw bonyai ala mi deli ni shirifu bonyai ala mi deli ni sungalo bonyai ala mi deli na kleta voloy na kleta vlanae na kleta zabanae ala mi deli ni lelata kadri ala mi deli ni alakira nyedai ala mi deli ni kurane zuriye ala mi deli na surambawe ala mi deli ni kamae ala na soro la kandi la ka wajuli ke ala kama ala mi deli o bonya kama ala ko kama hami minu mana min ala tabibe ala uglanye jugu minu mana iku desena ala ka jeno yama ka jeno yama ka jeno yama ala ngata bas la meshu ka sekuma lafie bana minu mana nanye fatia moanyela ala ka niu kenya ala ka dengo noya ala ka furugo sabati ala ka nan fawbe ala ka nan bawbe ala ka nan chawbe ala ka nan musube ala ka nan dombe ala ka jeno yama anana furugo mina ala ka bamba ala ka jidi ala ka korota hami me au fawfana ka faranetaka ala ka begla ala ko ke kama be kama allahumma salli wa sallim ala sayyidina muhammadin adada ma fi lillahi salatan daimatan biddawa milkillahi subhana rabbika rabbil izzati ma yasifun wa salatu wa salam ala mursalina walhamdulillah ala kamne dam ta jadila inshallah